بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بمن أندري كرولو من غفلا دوجي بنا دوجي كاندو ndafo السلام عليكم ni fulamne bamana ko de ko douguje bena douguje kando oje aweje o bamana ko wafe ko ndufu e mu lebele ko douguje bena douguje kando abla ma wuli ci gomna domina o ibo ko de ko do ibo ko de ko do Allahu akbar ko nga fuko dugu bena je kando o kuma do e wuli ichugula kuma do bije o kuma do jatobe friki Allahu akbar donc dom bena kodo ba fi ga fodo ni wula ki to chugumina ibo ko ke tabarakal ko yide abse ko koko kasra mamu oje na ko wara flode absoro ga mo no to te mo kasra makoko Allahu akbar o sinda ko fem bena sinda ko do ablay ko seti sebla nyefsenye Allahu akbar ya fam komi ye kun folo ye o ye folo ye min folo kan ka na o folo bina o jagoya ye aw ko yiriden fara ko na mona na matomo jona bituli o tiɲɛ o fana tiɲɛ awɔ ni ko mana kɛ ni ma ko k'a kɛ kuma fɛ a bila a bɛ kɛ tiɲɛni ye o ni yiriden mɔna o y'a ko waati selen de ye o y'a dun waati selen de ye n'i ma a dun e m'a ta kuma dɔw a bɛ tiɲɛ o tɛ tiɲɛ o ye ko kɛ kuma tɛmɛnen y'a kan awɔ a b'a ku jɛni mun ye ko yiriden fana yiriden si gɛrɛn bɛ se ka bin mɔlen ɲɛ tuma dɔw la awɔ o ye fɛn o ye latigɛw y'a bila ye ani kasaraw yirigeren n'i y'o binnen ye k'a sɔrɔ mɔnɛ bɛ sanfɛ kuma dɔ fɛn dɔ sera a ma i y'a faamu ni fiɲɛba ma wuli ka don ala cogo dɔ la i bɛ taa sɔrɔ ni fɛn dɔ sera a ma min b'a to a bɛ jigin i y'a faamu o ye a kasaralama ye ni ko b'a cogo la a ti yirigeren tɛ bin ka sɔrɔ yiri mɔnen bɛ sanfɛ nka ni ko bɔra cogo la de yirigeren bɛ se ka bin a faamu bisimila an bɛ dɔn jumɛn na bi ye juma ye février kalo tile 3 don san 2023 o fasiribaw ye sɛbɛnni kɛ fasiri gafew kɔnɔ an bɛna lajɛ fɛrɛ tɛ fɔlɔ kumaba dɔw ka se k'olu ɲɛfɔ mɔgɔw ye faamali ka se ka sɔrɔ ko dɔw la bila ye an b'a daminɛ ni leçon ale ko faso ka baarakɛla kura minnu bɛ wele ko fonctionnaire n'u kun taara sɔrɔsiya kalan na o ko kun cɛra maa 700 ni maa 84 o k'olu kɔni ye a ko sigi sen kan bila ye o kɔfɛ est-ce que tu kese da se ki shekere parce que kunu ye u kara se da se ka bla se da se la ki shekere dron amo se da sula amo se da sula nu fana mi se da sula se ga saw awo kuma kala o kal ene do ngo gu ye kunu ba fo se da su ngo ku du se da se shekere nu se da sula blay ay d'accord abina mo sa nu fle ni 600 ndaro ni agli bala jamana do wa fo ko réserve modo numu y'o ɲɔgɔnnaw de ye sikato la ni ala k'an kisi ni ko gwana ka se ka kɛ dɔ ma yan'a k'a fɔ k'aw bɛ taa sɔrɔsi wɛrɛ dege ka waati caman kɛ ninnu minnu b'aw bolo kɔrɔ a b'olu layɛlɛ k'a sɔrɔ olu bɛ se marifa ci la ka ban a banna o tɛ ko bannen ye ko bannen don nka ala kana gwan ka so bɛɛ ma amin ya rabbi ka sɛbɛntiya k'a fɔ musomaninw sigili nɛgɛ kɔrɔ a kɛlɛ bɛ sen na a mɛnna o ko sisan waati sera cɛw ka sen nɔ a kɛlɛ labila ye ni n tɛ se ka ban an ka laada don dɛ laada kɔrɔ tɛ bila ten dɛ a tɛ se ka bila ten fo k'o faamu o cogo la ayiwa a jate ka minɛ i ye bamanankan fɔ n ko i ye bamanankan fɔ laada kɔrɔ ma kɛ cogo o cogo ayi n ko laada kɔrɔ tɛ bila ten a tɛ bila ten ne yɛrɛ fɔ n b'a tɛ bila ten n ko a tɛ bila ten awɔ ten kɔrɔ fana tɛ dɔrɔn an ka jate minɛ wali ko i ye bamanankan fɔ ko sɛnɛ dɔrɔci ɲɔgɔn kuma ba min wele ko kurumandɛ club dɔrɔci tɔn ka ɲɔgɔn kuma de don o ko dɔrɔci dumanw ko mɔgɔ bɛ sigi jigida k'a fɔ ko olu bɛ sɔrɔ ni sen ɲinanta senfɛ Maroc tubarikala gafe mun to bɛ Mali d'aujourd'hui n'a y'a kɛ bamanankan na bi Mali bɛ cogo di bi Mali ala y'a sɛbɛntiya k'a fɔ cakɛda dɔ wele ko Bakoni entreprise SA ko Baninko entreprise Sarl ko olu kɔni sen bɔra faso ka jɛɲɔgɔnya baaraw bɛɛ lajɛlen hukumu kɔnɔ ka sababu kɛ k'u ye
fiɲɛba kɛ baara dɔ hukumu kɔnɔ na ni o ye CSCOM 70 olu ɲɛda korali ye ko filiba y'u sɔrɔ Bamako Kucala ani Kati o ko de kama ko u ɲakira san kelen u tɛna se ka jɛɲɔgɔnya baara foyi kɛ u ni faso ni ɲɔgɔn cɛ o kɔfɛ ko bɛɛ b'i tile o ye tiɲɛ douane na o ko inspecteur de douane Badi Maïga o ko ale bɔra jɔyɔrɔ la ka sababu kɛ ko a ye fiɲɛba dɔ kɛ a ka baara la o kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko Mali ka lasigiden minnu bɛ jamana wɛrɛw kɔnɔ minnu bɛ wele ko ministre conseiller o ko maa 30 jate welela ni minnu ye consul danganw ye maa 30 jate welela olu la ka na faso kɔnɔ o kɔfɛ Lanfiya Koyita ni ale BMS ɲɛmɔgɔba ye a y'a jira k'a fɔ ko dɔ farala u ka tɔnɔ kan ɲina kɛmɛ jatela 23 jate o ko baara ɲɛna ka kɛ ni a ka ɲɛfɔliw ye tubarikalla les échos b'a fɔ wele ala sɛmɛtiya k'a fɔ ko sanubɔyɔrɔ min bɛ wele ko Bitu Gold o k'olu ko sanba 222 tɛmɛnen o k'u ye sefa wɛrɛ miliyari 228 ka o bila faso ka wagandenba kɔnɔ olu yɛrɛ joli ta i b'o fɔ dɛ b'a fɛ k'olu dɔn o bɛ se ka dɔn sisan faso ta tɛ 20% ye i b'a jate dɔrɔn b'a jate d'accord donc u miliyari 20 ani olu y'o sɔrɔ siɲɛ 80 o kuma faamu n b'a fɛ k'o fɔ jama ye a ye mun sɔrɔ olu y'o ɲɔgɔn sɔrɔ 80 y'olu ta ye la ilaha illallah kɛmɛ jatela ni y'an ka 20 de ye donc c'est olu kariw ta ye hakili la pour que k'a jate yɛrɛ dɔn sɔrɔ bosomɔgɔw b'a ɲɛ dɔn n'u kɔni ni sɔrɔ ka ban u b'a dɔn Bitu Gold ta ye min ye o b'a yɛrɛ kɛ an ka nafolo bɛɛ bɛ taa kɔfɛ o ye tiɲɛ Tonka o ko kalanso seginna ka dayɛlɛ nka ko a kɛra u ni Bamaciw ka bɛnkan dɔ hukumu kɔnɔ ko dɔ kɔfɛ ni ko dɔ ye o ye tiɲɛ Senu la olu ka lajɛrɛba min bɛ wele ko conseil d'administration ta ko 20 ani ni ko Senu k'a fɔ ka ɲaare o la Senu o ye kalankɛyɔrɔ ye ne hakili ko aéroport de i y'a faamu sisan kalandenw ka makoɲɛminɛnko ɲɛnabɔ cakɛda voilà i b'o fara kan sinon ni ko Senu mɔgɔw hakili bila aéroport la o ye tiɲɛ Centre national des œuvres universitaires u ka tɔnsigiba min wele ko conseil d'administration ale ta ko 25nan o ko sera ka sigi sen kan san 2022 u ye baara minnu kɛ o ko nɛ donna bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ ani kura minnu fana kan ka sigi sen kan Ablaye ayo tubarikalla gafe mun tɔgɔ l'indépendant ale ko di ɲɔgɔnfagaba min kɛra Kangaba dugu fila n'u bɛ wele ko Tombola ni Danka maa 20 de ni tora ko in na maa caman fana joginna a juguyara awɔ ko dɔgɔkun damadama tɛmɛnen kɔfɛ dɔgɔkun 3 ko Musa Mara sɛmɛtiya k'a fɔ ko halisa jamana marabagaw kumakan ma mɛn nin ko in na u ma kɛwale foyi sigi sen kan min b'a jira k'a fɔ ko nin ɲɔgɔnna fagaliw bɛ ɲɔgɔn fagaw bɛ dantigɛ a ko la ko o kɔni ye jigimisɛnya ko ye o ye fiɲɛba ye baara la awɔ ko min bɛ tali kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa marifa bɛ minnu bolo nin yɔrɔ ninnu na tan ka se ka maramafɛnw minɛ u la walasa ɲɔgɔn na ɲɔgɔn fagaw ka se ka dabila hali jagoya ka minɛ awɔ k'a fɔ kɔɔriko hukumu kɔnɔna na salon ko kɔɔri sɛnɛ kuma cayara kosɛbɛ sabula caman baburan ka sɔrɔ la ka sababu kɛ tiɲɛnifɛn dɔw donna la ani fasiriba sɛmɛntiya fana k'a fɔ ko sɛnɛ kɛfɛnw n'o ye nɔgɔw ni a ɲɔgɔnnaw ye k'olu fana ma se sɛnɛkɛlaw ma joona ko o de kɛra sababu ni tiɲɛni nana kow la i b'a ye fana k'a fɔ ko jamana marabagaw sɔnna politiki tɔnw ka fara ɲɔgɔn kan k'olu bɛ wele ko cadre d'échange des partis et regroupement politique pour le retour à l'ordre constitutionnel olu ka tɔnsigiba min ɲɔgɔnkunbɛba min n'u b'a fɛ ka kɛ sini ko jamana marabagaw sɔnna a ma Bako Jikɔrɔni ACI la o ko maa 2 kɔni mina na yen nɔ k'a sababu kɛ k'u ye dɔnye dɔ ka marifa suɲɛ ka marifa suɲɛ o fana ye farati ye fari de la dɛ ayiwa marifa bɛ se ka suɲɛ wolo cogo di taa marifatigi fana ka marifa suɲɛ o kɔni marifa ma mara ka ɲɛ o ye tiɲɛ l'indicateur du nouveau keɲɛbakaw bɔra ka u ka nisɔngoya jira kunu k'a sababu kɛ ko kurantigɛ barika ka bon u fɛ yen kosɛbɛ
min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ DGCC mɔgɔw ko min fɛn dɔ min bɛ wele ko boisson énergisante alcoolisée alcool bɛ mun na ko k'a sababu ko a ma daga feereli ma yamaruya jamana in kɔnɔ o k'u ye hakɛ caman minɛ mɔgɔ min na ayiwa i b'u ɲini k'a dɔn cogo di n'a ma yamaruya kuma ka ca ko caman kɔni minɛ n'a tigiw la min bɛ tali kɛ kɛnɛyasow kɔnɔna na ko banabaatɔ minnu min na olu ni kɛnɛya sabatiba minnu b'u kunbɛn k'u ta la ka se ka ɲɔgɔn faamu baaraw tɛmɛcogo la min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ burukina marabagajɛkulu ɲɛmɔgɔw tun bɛ mali la nɔ ko burukina ni mali ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ fédération kelen ye ko hakilila bɛ a la o kɔfɛ i b'a ye fana k'a fɔ ko terrain bolili Bamako ni Kayi ni ɲɔgɔn cɛ ko jigiyaw bɛ yen k'a fɔ ko a bɛ daminɛ a tɛna mɛn kosɛbɛ bilen le républicain ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko UEMOA la i b'a dɔn k'a fɔ ko sariya dɔ bɛ yen nɔ min bɛ sojɔlaw ka sojɔ dɔ ma bɔ n'o ye architectes ye olu ka koɲɛw ɲɛnabɔ o ye sariya dɔ ta sariya min ni jamana bɛɛ lajɛlen kan ka don i ka sariya kɔnɔ walasa u ka se ka baara kɛ nka ko Mali ma sɔn a ma fɔlɔ k'a don a ka sariya kɔnɔ a ko nagasalen don ko u bɛna nin ko ɲɛnabɔ kuma jumɛn de n t'o dɔn ɲininkali bɛ yen tɔnbidu ayiwa plateforme jigiya kura k'olu y'u ka baaraw gulon ka bɔ cadre d'échange kɔnɔ fɔlɔ yanni ka to u ka ko dɔw ye ka ɲɛ jigiya kura tɔgɔ kɔni ka ɲi ayiwa min bɛ tali yɛrɛ kɛ dɛsɛbaatɔw olu bɛ se ka dɛmɛ sariya ko siratigɛla cogo min na ko kɛnyɛrɛye cakɛdaw fana ɲɛmɔgɔw ko olu ka sen don ni o baara la ko o ɲininen don a ko la kosɛbɛ Boubacar Bokoum ne ale ye parti africain pour l'intégration et la souveraineté ɲɛmɔgɔ ye ko a ko kalata nata ninnu kɛli ka ɲɛ ko kɔni dulonnen don min na diyagoya la o ye parti politiques olu ka ko sigi cogo de sen ka labɔn sabati cogo ye Mali tribune ko Mali bɛ ko fila de ni ɲɔgɔn cɛ sisan bamancɛ olu kɛlɛli ani kalataw labɛnni ka se ka fanga di politiki ɲɛmɔgɔw ma ko an b'o fila de ni ɲɔgɔn cɛ a nagasalen don wajibi don ko a ka lakilen o kana ɲinɛ an ka baloko fana o ye tiɲɛ y'a sɔrɔ i bɛ kalata i falen don baloko in ale bɛ taa maa kɔrɔsi o y'a sɔrɔ i falen don malo sɔngɔ gɛlɛyalen don siga t'o la Burukina ni Mali ko an b'a fɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jamana kelen ye n'o ye fédération ye ko a ko kuma bɛ sen na min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ furusa a ko b'a la ka wara kosɛbɛ Moribo a bɛ ko sɔgɔnw b'a la ka jigin yen nɔ Ablaye an b'a kuncɛ ni le fondement Musa Singo Kulubali ministre kɔrɔ don sɔrɔdasi kɔrɔ don général kɔrɔ ko a ye a hakilila di kalata nata ninnu bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na a y'i fɛla fo ko kan Kuluba ko colonel Assimi Goïta ni Union africaine ɲɛmɔgɔ Musa Faki Mahamat ye ɲɔgɔn ye min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ sifinw ka baarako siratigɛ la ko APJ bɛ labɛn kura dɔw la ɲinan san in kɔnɔ walasa ka se ka kɛ jigiya ɲɔgɔn ye sifinw ye minnu bɛ baara ɲini na ko kiiritigɛlaw ka ɲɔgɔn kunbɛba min bɛ wele ko conférence annuelle ko ɲinan ta bɛna kɛ février kalo in tile 19 Bamako yan nɔ Mali ni Canada u ka baaraboloda min bɛ wele ko projet CLEFS ko ale kɔni ye bolifɛn dɔw bila a jɛɲɔgɔnw ka bolo kan kuma in ye sɔgɔmada na kunnafoni teli kuma o don Ablaye tubarikala an y'o mɛn ala ko kɛ hakilimafɛn ye amina bamanan nere révolution kɛra Mali la en 91 u ko démocratie daminɛna en 92 u ko ten awɔ fɔra ten ko 92 ko kalata bɛ kɛ ko parti bɛ se ka caya n'a ka di ye i fa n'i den maa bɛ parti la i fa tɛ se k'i jagoya ka don parti la i tɛ se k'i fa jagoya ka don parti la i tɛ se k'i den jagoya a fɔra ten ko n'aw taara fana o man kan ka kɛ kɛlɛyaw cɛ bɛɛ n'i kuntilenna bɛɛ k'i hakili bɛɛ n'i janɲɛmɔgɔ a tɛ n'a fɔ balonantɔw bɛ cogo min na voilà ko ten dɔ bɛ se ka Real supporter voilà ba bɛ se ka Real supporter fa bɛ se ka Barça supporter voilà o ɲɔgɔnna tɛ yan o ko ten ayiwa Alpha o ye kalata kɛ Alpha de kɛra garisɛgɛ sɔrɔ la ka kɛ ɲɛma fɔlɔ ye démocratie waati la
mais nafolo ye jumɛn ye démocratie nanen kɛlɛ kɛra Moussa Biné d'après ATT même qu'il faut le dire ko bɛɛ kɛra cɛ ye ATT le côté ko Moussa Biné bɛɛ kɛra cɛ ye o tiɲɛ a côté awɔ parce que yanni ka Moussa bin a tun tɛ kule ka kuma dɔ fɔ nka Moussa Biné n'i kɛra démocratie ye parce que i b'a fɔ fɛn tɛ k'i la ATT le côté a ko Moussa Biné ko bɛɛ kɛra cɛ ye o tiɲɛ Alpha kɛra président ye a ye premier ministre fɔlɔ ta o ye Younouss Touré maintenant mun de kɛra école de ko yan tɛ ko mun fɔra ye ni mun bɔra m'o ma di dɛ kalata kɛ ka Moussa bi ko olu Moussa Biné bɔra olu la parce que olu de fɔrɔla olu de sɔnna ka Moussa kɔrɔmatigɛ fana ka a ye kɛ politicien dara la Sadasu ya daba fanga min na u b'u bila kɛrɛfɛ mun fɔra ye o tɛ d'u ma ko olu t'o den ye dɛ a sɔrɔ ka ɲɛmaa tun ye Omar Mariko ye ko olu bɔra kɛnɛma ko marche avec barricade ka Bamakɔ bila santɛgɛ la premier ministre fɔlɔ mun bɛ yen Younouss Touré ala ka hinɛ la ale bɛ tiɲɛ sɔrɔ an bɛ galon sɔrɔ a ko Alpha ma i ka premier ministre ki jɔra a minɛ ma nani ka maniya ni tɔw la k'an bila tan k'an sɛgɛ mana ne ma dege o la ne y'a bila n tɛ fanga fɛ ni fanga b'o cogo la n t'o fɛ ala y'a bila ka taa n'a yɛrɛ o y'a di Ablaye Sékou Sow ma Ablaye Sékou Sow y'a sigi tuguni denmisɛn bɔra ko an ye mun fɔ aw ko an ka kɔnɔ waati yira ma premier ministre fanga gouvernement kɛra fɛn ma kɛ ko on descend à Bamako on fait marche et barricade suivi de casse o de ka terme ye marche avec barricade suivi de casse u bɛ tɔgɔma ka tila ka siraw tigɛ ka tiɲɛni kɛ fana u y'o fana de kɛ u jiginna Bamako bɛɛ don ɲɔgɔn na ka fɛn bɛɛ kari Daba Nani Dibida Rayida Inata a sɔrɔ u tun siran u ko olu ye Moussa Bié Sadasu bɛ sira civil de ya u yɛrɛ fana ko tɛ polisi ma ko an ye Moussa bi mun ye Sadasu ye malifiti aw mun ye civil an bɛ siraw ɲɛ wa u ye Bamako bɛɛ don ɲɔgɔn na o don fana premier ministre mun bɛ yen Ablaye Sékou Sow a ko Alpha ne ta ma se nin ma ne fana ye wala bila mɔgɔ wɛrɛ ɲini tɛ se ale fana ye wala bila maintenant mun de kɛra a y'a sɔrɔ IBK tun ye ministre des affaires étrangères Ablaye Sékou Sow gouvernement la Ablaye ko IBK ma n'a ka kɛ premier ministre IBK ambition IBK ka kan kelentigiya sɔrɔ o yɔrɔ de fɛ IBK ka dɔnniya n'a ka daniya mɔgɔw fɛ a dɔnna o de fɛ IBK kɛra premier ministre dɔrɔn école de y'a daminɛ a y'u bɛɛ don kaso la a sara wana n'a tɔ k'a y'u bɛɛ minɛ k'o don kaso la politicien y'a daminɛ a y'u bɛɛ minɛ k'a don kaso la u tulo bɛ na a sɔgɛli wo a muntaga wo a fɛn fɛn tun bɛ waatini a y'u bɛɛ minɛ k'a don kaso la il a fallu que mɔgɔw bɛ taa kuma ka delili kɛ k'u bila depuis o kɛra bɛɛ tile la o de y'a kɛ Alpha sera ka baara kɛ ka jamana basigi waati na i bɛ to ma san kelen kelen kɛ i bɛ kɛ san wɔɔrɔ de kɛ premier ministre la ka taa en 94 3 février 94 ka taa ne fo 24 février 2000 o de ye Alpha ka fanga basigi o dɔnniya n'o bonya de tun b'a kan waati min na mɔgɔw ko k'a kɛ président ye mɔgɔw tun y'a dɔn n'o farinya ni o kan kelen tigɛ n'o cɛfarinya mais a kɛra président ye to bɛ yɛlɛmana a bolo cogo ko tiɲɛna a kɛra président ko tiɲɛna mɔgɔw tun bɛ IBK mun dɔn waati n'a premier ministre y'a la ani IBK mun kɛra président ye danfara yer'o la o tiɲɛ donc mɔgɔw ɲɛdɔnna la sinon ɲɛdɔn tun tɛ k'a la dɛ ka to premier ministre y'a la mɔgɔ gɛlɛn mun don o mɔgɔ gɛlɛn walayi cɛ gɛlɛn mun don bon filɛ ko yɛlɛmana sinon a y'u bɛɛ don kaso la a y'u bɛɛ minɛ k'a don kaso la bon i b'a dɔn a ye école de a ye Zarawana don kasara Zarawana u y'o bila waati min na a y'a wele k'a sigi a ye kuma kelen fɔ mais mɔgɔw y'a datugu dɛ a ko n'aw k'aw tɛ kalan a bɛna kalan baliya ye a bɛ kɛ aw de la dɛ an mun ye faama an b'an den bila ka taa ko kɛ u bɛ ka kalan kɛ n'u kalan kɛ n'u nana u b'a mara o bɛ k'a fɔ a y'a f'u ye ko n'a baara ka kalan an kɔni b'an den bila ka taa kɔfɛ u bɛ kalan kɛ n'u nana fana u b'a mara an t'o de la kanbɛ ala ka don ala ka kɛ jɔn na fɔ bon nin bɛɛ kɛra Mali la Mali ko ka ca ko ka ca